Diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye araba ye octobre kalo tile 8 san 2025. An ka kuma la kumabaw bɛna tali kɛ min na o filɛ nin ye. Falaye i ni sɔgɔma. Kunu ni bi ma kɛ kelen dɛ. Hali n'a sɔrɔ a ma k'an sago ye fɔlɔ, parti sagana ti a ma ko ye fɔlɔ, nka a bɛ kana dɔɔni dɔɔni. Kunun ko gouvernement y'i kun bɔ ji la Falaye. Baara dɔ kɛra premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛ dɔ kɛra fɔlɔ ministre ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ k'a tabali gosi ma bɔ foyi fɛ Falaye. Premier ministre ko kunun da in a ma nɔgɔya dɛ. Nka o kɔfɛ u ye maa fila bila ka taa kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ kelen in na ye. Fɔlɔ o ye DNCC directeur de n'o ye directeur régional du commerce de la concurrence de la consommation ye. O ka dangan de tun bɛ yen o kumana. ONAPO ni o bɛ tajiko kunna Falaye o ɲɛmaa fana tun bɛ yen o fana kumana. U ko k'u to kunnafonidi la kunu ko ni Ala sɔnna a ma k'an bɛna yɛlɛmaw ye taji diliko la k'a daminɛ bi sɔgɔmada in na la Falaye. Ayiwa anw kɔni zolila ka bɔ. An sira fana an sen kan. An ye min ye a ka fisa dɔɔni. Layidu min taara dɔɔni bɛ ka na a la. Taji kunfɔlɔ minnu nana Radio Mali ye min k'o la an na o ja fana yira maaw la Falaye. Nka tajiko gɛlɛya in n'an bolo fila dalen don an kun ya Bamakɔ k'an bɛ k'an ka moto kolongolo anw ka dugu la n'o ye Segu mara ye. Kolongo ni Masina Falaye malogosi de bɛ sen na ye. Malogosilaw ko taji a sɔrɔbaliya a kɔlɔlɔ bɛ ka bonya olu kan. Kulukorokaw fɛ yen kalanta kɛra o ye tiɲɛ ye nka kalanso 100 olu datugulen don k'a sababuya kɛ basigibaliya ye. Bayangarakaw ta kalanso minnu tun bɛ ni maaw y'u sigiyɔrɔ bila n'olu tun b'a kɔnɔ Falaye olu labɔra nka ekɔli karamɔgɔw ye n dɛ ban. Gundamukaw olu ye taasibila kɛ ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ma sabula kari tɛmɛnen tun ye ekɔli karamɔgɔw tɔgɔla don ye Falaye n'o ye octobre kalo tile 5 ye. Furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Asimi AES furancɛla wasabulon ale olu bisimila kunungo a ka baarakɛyɔrɔ la. Min mana sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na an bɛna olu de walawala aw ye bi sɔgɔmada in na Jani ale sanfɛ. Falaye ko ni duntulu banna ko gɛrɛbɛ kɛ muntulu la n'o tɛ yen dun. Gɛlɛbɛkɛ tulu jumɛn na bamananw ko digi da ye ndɛnɛ ye ni ndɛnɛ di maa minnu ka dugu la dun u b'a kɛ cogo di. Nka Falaye foyi ti fantan ni malo tɛ kungo nabaliya kɔ. N'i kɔni ko fantan ma ko kungo filɛ i y'a bila dɛsɛ kɛnɛ kan. Falaye anw ta ye hakilila jigi sabula fɛn caman bɛ yen ka kɔn bi ɲɛ anw ye olu dantigɛ. An ye laseliw ko la k'a sababuya kɛ an ka ɲininiw ye a n'an ka wulikajɔw ye a n'an ka kunnafoni o sɛgɛsɛgɛli sira ye Falaye. Salon ko avril kalo n'o ye san 2024 avril kalo ye anw ye maaw la sɔmiya n ko an k'an kɔlɔsi nk'an ɲɛ bɛ fɛn dɔ natɔ la nanzaralakaw bolo. Nanzaraw Falaye olu bɛ se k'u yɛrɛ damana kɛlɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. U b'u ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛlɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye ka ɲɛsin anw ma u da bɛ file kelen na u da bɛ baara kelen na wa u ka ŋaniyaw ye kelen ye ka ɲɛsin anw ma. Anw de t'a faamu waati dɔw la a bɛ k'an ɲɛna ko dɔ b'an fɛ ka tɛmɛ dɔ ka Falaye a si ma fisa ni si ye. Avril kalo san 2024 anw ko maaw ma yan n ko baara min bɛ ninnu bolo o ye ka sɔrɔdasi minnu filɛ fanga la nin ye k'u ni jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni ka mangoya dileki ta ka don kan na ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to jamanadenw bɛ se ka muruti. Nin taabolo saba bɛɛ lajɛlen a lawaleyara dɔɔni dɔɔni Falaye waati min na an bɛ bi o ye ka jamana yɛrɛ sɔrɔ k'ale firi k'a bila a kunberekun kan a kana se ka wuli tuguni cogoya si la wa min ye laɲini ye an ye min ye u ka sɛbɛnw na o ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ka wuli an ni ɲɔgɔn cɛ yan marafa ka ta an k'an kari ɲɔgɔn kan u yɛrɛ kun ka kunfɔlɔw la
ko min kɛra siri fala ye ko ɲɔana k'u b'o kɛ anw fɛ yan u tilara k'a b'o la tuguni ko min bɛ sudankaw fɛ yen k'u na anw sudanize ya fala ye min ye nin ko ninnu ye a caman sigira sen kan nka min ye jamana in ye a denw u ka faamuya n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a y'a to u ye ko caman faamuya bi an bɛ min na n'o ye tajiko ye fala ye n'an ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la n'an bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la n'an bɛ ka fɛɛrɛ ɲini o la ni jamanadenw kɛlen don k'o faamu an k'an labɛn fala ye da ka sunɔgɔ tɛ maa sɔrɔ tuguni koyi lafiya t'an ye n'an k'an b'an yɛrɛ ta an k'an cɛsiri k'an wuli k'an jɔ fala ye mun bolodalen d'u bolo an ka jamana sɔrɔ yɔrɔw an ka iziniw an ka baarakɛyɔrɔw an ka sɛnɛkɛla minnu filɛ nin n'u ye sɛnɛba kɛ nin ye n'u bɛna tigɛli kɛ ni tajiko in ba sigira u bɛna u ɲɛsin olu de ma fala ye a sɛbɛnnen d'u bolo a baaraw b'u bolo wa u yɛrɛ bɛ bɔ tuma caman k'a dantigɛ k'a fɔ an ye min bɛ maa gaye kamana na fala ye o ye k'a fɔ mali jɔlen don hali bi o de tɛ ka faamuya tugu taama fɛ bi nin kɛra jamanaw la a tɛ nin bɔ olu dafirila fala ye sisan n'an ye tajiko sinsin ka tajiko ɲɛ sɔrɔ an k'an labɛn an ka iziniw an ka baarakɛyɔrɔw an ka dugubaw an ka magoɲɛyɔrɔw an ka hakili to an yɛrɛ la maliden ye wulikajɔ kɛ ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ye min f'u ye a kow bɛ sen na fala ye waleya min filɛ nin ye a man gɛlɛ dɛ nka a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa timinanja kɔ a tɛ taa yɛrɛ di kɔ a tɛ taa yɛrɛ magan kɔ a tɛ taa ka se i nege la kɔ k'i yɛrɛ minɛ ka kɛ i faso kɔ o kɔ yɛlɛma min ɲininen don an fɛ bi a ka gɛlɛ sabula an ka jamanaden caman su ɲɛ fiyɛlen don bi ka ɲɛsin nafolo ma n'i ye nafolo da bi fala ye maa caman bɛ yen o kumakan bɛ yɛlɛma o danbe bɛ yɛlɛma o tabiya bɛ yɛlɛma o bɛ ɲinɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ wari min b'a bolo kɔrɔ a ka se ka o sɔrɔ fala in t'a dɔn ni hakili b'a la juye kalo ale ni juin kalo tɛmɛnen ninnu y'u sen da u ka nɛgɛ kan tagi ko daba an ye suna t'an ye o min ma sen sɔrɔ sabula o y'a sɔrɔ politikimaw u kun y'olu bila baara la marisi kalo tɛmɛnen in na o fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ min kɛ sisan sa ko ka wuli ka jɔ kɛ dɛ sɔrɔdasi ninnu yɛrɛ minnu filɛ nin ye o u ni politikima jumɛn bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ni duguden mafalen jumɛn bɛ ɲɔgɔn bolo u dili donnen don yɔrɔ jumɛnw na an ka fɛɛrɛ sigi sen kan mangoya an k'a ta k'a ɲɛsin u ma nin bɛɛ la fala ye min ye nanzaraw ye u n'u ka fɛɛrɛ jugu bɛ ɲɔgɔn na wa waati dɔw senfɛ fala ye u b'an lasunɔgɔ u bɛna ni maaw y'an fɛ yan k'u nana bɔ an ye k'an n'u ka kuma k'u bɛ fɛɛrɛw yira an na o waati kelen u b'u fɛɛrɛ an ma fala ye n'i ye diplomatiba ninnu ye yan tuma o tuma n'i ye valisibatigi ninnu ye yan tuma o tuma n'i ye senkola ninnu ye yan tuma o tuma a waati kelen a jateminɛ mɔnɛ dɔw bɛ ka don an na walima mɔnɛ dɔw bɛ ka dabɛn nka bi mali sinsinnen don min ka fala ye o ye baarakɛlaw ka jɛkuluw ye mali sinsinnen don mun kan o ye jumɛn ye o ye jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka timinadiya ye mali sinsinnen don mun kan o ye mun ye o ye tilennenya ni danaya min ni jamana ɲɛmaaw kɛlen don k'o ta ka baara kɛ n'o ye u k'u jija o de la fala ye i bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ ni danaya bɔra ni maaw cɛ kana hali yɛrɛ sɛgɛn i bɛ kɛ kumakɛla fu de ye maa si t'i lamɛn fanga ni hinɛ t'i ta fanga ni makari t'i ta fala ye sabula i ye min kɛ cɛw la i t'a tɔ n'u segintɔ y'u sɔrɔ u b'a min da kan ka jugu o ye n'i tora sulusala la fanga da la k'a kɛ makari ye k'a kɛ hinɛ ye n'u y'a sɔrɔ don o don u bɛ min da i kan i yɛrɛ b'a ye ɲɛmaaw sigilen don bi u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ko caman na nka a kɛcogo man di maa caman ye fala ye jamanajɔ tɛ se ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen sago ye jamanaden fanba ko mun aw ye baara minnu daminɛ a ye tilennenya ni laadiriya min ta a y'aw tilen a k'aw sin fala ye walahi maa maa n'i tilennen i bɛ baara kɛ diinɛ ni ŋaniya la i tɛ fɛn bɔ fɛn na i tɛ maa bɔ maa la kana maa yɛrɛ ɲini ala yɛrɛ b'i dɛmɛ nka e bɛ k'a ɲɛ e kɔmɔgɔw bɛ k'a tiɲɛ e maa minnu sugandi olu bɛ denjuguyaw la olu bɛ yuruguyurugu la olu bɛ namara la fɛn tɛ ka fɔ olu ye fala i b'a dɔn min ka jugu mali kɔnɔ a bɛ komi ne y'i kun bɔ fenêtre fɛ k'i bɛ lajɛli kɛ e ɲɛna ko maa si ɲɛ t'e la k'a sɔrɔ o tilar'i la ka ban jamana in kɔnɔ yan kan'a kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ se ka kɛ u bɛ tamakiya i ma u b'i to yen nka i bɛ ka fɛn fɛn kɛ k'u t'a kalama ayi o jamana tɛ mali ye e ma ye ne b'a f'i ɲɛna n ko ŋunuŋunu minnu bɛ fɔ anw ka jamana kɔnɔ n ko maa kana girin k'u fili wa a ŋunuŋunu bɛ wolo mun na fala ye tiɲɛkisɛ bilen tɛ
nga mimu ikisioma itleni danaya bika maubi pumaka lame ni bora ni ngono ye fɛn fɛn kɛ bɛ fu la fala ye anw ni minnu bɛ ɲɔgɔn na an n'u ka danfara ye mun ye tile fila in na an wulilen filɛ k'an jɔ nin ye k'an cɛ siri waati mana se an b'an kɔ sɛmɛ o t'olu fɛ yen an ni jamana fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn na fala ye degun b'a bɛɛ kɔnɔ bi a masuru ye jumɛn ye o ye faransi ye mun tɛ faransi bi a tɔ tora mun ye ni perezan gɛnni tɛ nka o bɛ k'u bali baara min b'u bolo anw ka jamana kɔnɔ ka degun ta ka ɲɛsin o bɛ k'u bali o la wa sabula olu fɛ yen baara bɛɛ n'a kɛbaa don a mana kalifa i b'a kɛ ka se fɔ a dan na Macron ko tɛ Trump ko tɛ Putin ko tɛ Chine jamanakuntigi ko tɛ kuntilenna ni baara kɛcogo de bɛ jamana la ne nana i b'o o de kɛ o de la dilannen n'olu fɛ yen anw ta ye Karim Masina nana ale ka sira filɛ nin ye n'o taara an b'o bila jamana yɛrɛ kan ka sigi mun kan ka baara kɛ mun kan ka kuntilenna jumɛn di jamana ma ko maa o maa n'i nana i ka baara kɛ ni o ye f'an k'o de ɲini maa tɛ se ka minnu wuli maa tɛ se ka mun bali jamanadenw yɛrɛ ka kɛ fana o wulilen k'u jɔ n'o tɛ tuma o tuma ka taa ɲɛnabɔ ye o t'a ɲɛ ye dɛ a fɔra k'e ka da kɔlɔsi fala ye e ye ko bɔ ka taa n'o ye tulonkɛyɔrɔ la i fɛ e ye da jumɛn kɔlɔsi anw ka ko caman bɛ ten de n'o hakili b'a la n bɛ taa dɔɔnin sunɔgɔ so n bɛ tila ka na mɛ n'e ma mɔgɔ bila i nɔ na n'i taara dɔɔnin sunɔgɔ dɔ fana bɛ na dɔ sunɔgɔ i jɔyɔrɔ la ye dɛ baara bɛ kalifa minnu na u k'a se fɔ a da u k'a baara kɛ fala ye ko bɛ nin pétrole ko in na ko bɛ nin gazi ko in na ko bɛ nin gɛlɛya in na an da bɛna na s'a ma don nataw la n'Ala sɔnn'a ma i ɲɛ b'a la nin bɛɛ la han dɔw bɛ marché ɲini na fana fala ye nin ko fana kɔnɔna na baarakɛyɔrɔba dɔ o essence ko fana bloquelen don nin ko in kɔnɔna na fala ye a dilen don jɛkulu fila ma a taji dili an bɛ nin bɛɛ la han o bɛɛ bɛ ka kɛ jamana kelen in kɔnɔna na yan o de la an bɛ ka fɛn minnu kɛ a tɛ taa cɛsiri kɔ tuma dɔ la ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka o jɔn de bɛ ka Mali ko ɲɛnabɔ fala ye Jabaru Masa ko ninnu ka bon ɲɛmaw ma o ko ninnu tigi wɛrɛ bɛ jamana na min ta anw si ye nka an kana to olu ka tigɛ an na olu fana ka na an bila fala ye fitini minnu bɛ ka kɛ bi an kana jɔ olu la n'o tɛ fala ye diɲɛ ta i k'a lajɛ kɛ tiɲɛ bɛ min anw ko anw ni minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ni minnu bolo tɛ ɲɔgɔn bolo an sɔnnen don minnu ye an ma sɔn minnu ye fala ye diɲɛ lajɛ misali surun n tɛ taa ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ maa min tun bɛ yen bamaci wale kɛbaa don ninjuga wale kɛbaa don diɲɛ bɛ k'a ɲini diɲɛ seleke naani tɔn yɛrɛ han o de bɛ k'a ɲini u nana n'o de ye k'o jɛ k'o kɛ jamanakuntigi ye k'o kɛ siri kuntigi ye jamana 150 Nations Unies na fala ye a nana kuma ta o de ɲɛkɔrɔ wa i b'a kalama ko hali bi julani a ka nɔminɛli ko ni maa min sera k'a kunkolo tigɛ fala ye min ye dollar wari miliyɔn 10 a bɛ d'i ma halisa a bɛ Nations Unies page sanfɛ a ma jigin ka bɔ yen nka o nana n'o ye u mana n'o ye Nations Unies na jamana 150 ɲɛna ka na kuma a la ntuloma ye min ye fala ye u ma da o ma o n'u taara n'a ye université la Colombikaw fɛ New York a taara ka taa barosigi kɛ yen o barosigi senfɛ a ka dalaminɛkala tun ye maa min i b'o dɔn a ye Américains ka commandant militaire min bɛ Irak a donnen o yɛrɛ ko a ma ko salamu alaikum président a ko wa alaikum assalam a ko nin ye e wa ko awɔ ko dun tun bɛ ne bolo kasoladenya la Irak 2004 dɛ k'i y'i senfa ka bɔ ko bi k'i filɛ président la nin ye fala ye tiɲɛ bɛ min commandant en chef des opérations militaires des États-Unis en Irak 2004 a ye julani minɛ k'a bila kaso la fala ye 2025 u taara ɲɔgɔn sɔrɔ Université de Columbia la ale bɛ k'a ka fɛnw tradi mɔgɔw ye an bɛ tiɲɛ jumɛn ɲini k'a ye n ka cɛ ɲini k'a kun tigɛ cɛ filɛ nin ye masakɛ Faranka nin ye diɲɛ bɛɛ sɔnna a ma n'an ma fɛn faamu an kan k'o kɔni faamu dɛ a ɲini yɔrɔ m'an ka jɛnya o de la an bɛ baara min na bi an k'an cɛsiri tulonkɛ tɛ yen jamana o jamana n'i ko bɛ wuli k'i jɔ fala ye i bɛ sɔn magɛn ma n dɔgɔnin dɔw ye n wele kunun ka bɔ Balabugu k'u bɛ k'u ka moto pousser ko tɔnɔ Kasim ko n'o y'a sɔrɔ ko carburant tɛ bolo n ko ne yɛrɛ nana n sen na ne bɛ n sen na don o don taji ko tɛ ne bɛ na n sen na don o don baarakɛyɔrɔ la a y'a jija a ka cɛsiri
aka sɔn magwama yaasa minnu bɛ fɔ an kɔ olu fana ka hɛrɛ sɔrɔ anw bɛ dɔw de ka laharama kɔnɔna na an fana ka sɔn président bɛ segin nin kuma in ka kuma caman ale y'a ka jɛnatigɛ di ka ban fɛn fɛn bɛ bɔ a la ale président jɛra n'a ye an fana ka sɔn waati gɛlɛn an k'olu kun réseau ka kuma ninnu sɛbɛnni kalantanw maa minnu b'aw dusu bɔ a y'o to yen a k'aw faso lajɛ ko foyi tɛ yen ko t'a duguma nka an k'a lajɛ mun b'an ka jamana nafa sɔgɔmada in na fala ye anw b'a fɛ ka nin fɔ gouvernement ye lajɛ kɛ kunu tajiko ta na sira fɛ ko yaasa sɔnɔgɔya ka se ka don ko la premier ministre a ye ministre damadɔ wele ka na u ka jɛ ka kuma fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na tajiko in na fala ye o kɔfɛ sa kunnafonidi baro sigira sen kan min ye direction générale du commerce de la concurrence Sumɛla Jite ale tun bɛ o kɛnɛ kan dangan don ale ye DNCC dangan ye ONAP o directeur ba yɛrɛ tun bɛ yen ni o ye Modibo Guro Jali ye olu ni kunnafonidilaw ye barosigi kɛ barosigi in senfɛ fala ye k'u bɛna jɛkulu wuli ka taa jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na taji mara yɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ ka taa lajɛ a taji mara ko bɛ cogo di mun bɛ mun kɔnɔ mun tɛ yen mun bɛ yen sitɛriniw fala ye k'u bɛna olu fana jate sirabaw kan k'o se ka olu dan dɔn fɛɛrɛ fana sigira sen kan fana min ye mɔbiliw minnu bɛna ni tajiw ye ka bɔ fo an ka jamana dancɛw la fala ye ka na don fo an ka faaba kɔnɔna na an ka duguba kɔnɔnaw la wolomasiri taba bɛna o baara kɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen sɔngɔ minnu fɔlen don taji la ka jɛkulu sigi sen kan ka taa fana ka t'olu lajɛ station olu kɔnɔna fala ye ko station k'u bɛna olu fana jate k'o hakɛ dɔn n'a kɛra baara ye anw bɛ tilen k'a fɔ yan ko station dayɛlɛ bɛ jamana in kɔnɔ fala ye su ni tile ja anw yɛrɛ ka gouvernement t'anw ka station yɛrɛ da dɔn taji bɛ joli kɔnɔ a tɛ joli kɔnɔ baara filɛ nin fala ye ça veut dire que minnu yɛrɛ bilalen don baaraw la an ka jamana kɔnɔ olu tɛ baara yɛrɛ kɛ quoi station kɔni bɛ ka dayɛlɛ dɔrɔn an dun y'a fɔ n ko kɔlɔlɔ bɛ ala fala ye taji ala ka n'i ci k'a bila i ka so i bɛ bɔ ma retardement dɔn a ka jugu o ye an bɛna tila k'an da don a la barosigi in senfɛ fana fala ye min ye maa fila in ye directeur fila in ko jamanadenw k'u hakili latigɛ ko fɛɛrɛw sigilen don sen kan taji a bɛ se ka na cogo min na dɔɔni dɔɔni yaasa an bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na ko baaraw sigira sen kan jamana ɲɛmaaw olu fɛ fala ye kunun ko taji kun fɔlɔ minnu donna arajo mali maaw y'olu kunbɛn an k'olu yira maaw la. Ceci est une bonne nouvelle pour la population malienne. L'arrivée de ce convoi de près de 300 citernes pour rapidement répondre aux inquiétudes soulevées par la crise de carburant. Ceci démontre la détermination du gouvernement du Mali à répondre aux aspirations du peuple malien avec promptitude. La population apprécie. Ne bɛ ala fo ala barikada k'an ka sɔrɔsiw fo n b'a fɔ maliyɛndenw ye bɛɛ ka kɛ sɔrɔsiw fɛ ni mun tɛ sɔrɔsiw fɛ ka kɛ sɔrɔsiw fɛ olu bɛ kungo kɔnɔ bi an bɛ sunɔgɔ la ni sɔrɔsiw nana ni sitɛrini ye bi an k'a bɔ k'u fo k'u waleɲuman dɔn jamanaden bɛɛ kan ka jateminɛ k'a fɔ jamana min mana kɛ togo o togo an b'a fɛ. Le convoi est arrivé sous le regard vigilant de la brigade des produits pétroliers du Mali. Oh, on est très fiers. Comme toute la population malienne est très contente vraiment de ce convoi qui s'est très bien passé. Mais ça a été ça s'est passé dans de très bonnes conditions, sans heurts, vraiment. Il y a lieu de saluer vraiment les forces de l'ordre, les forces armées, qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite vraiment de ce convoi. La direction générale des douanes, à travers le bureau des produits pétroliers du Mali, salue l'engagement et la détermination de l'ensemble des acteurs pour l'atteinte des objectifs fixés par les autorités maliennes. C'est le lieu donc de saluer, de remercier les plus hautes autorités du pays, à savoir le président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta, le premier ministre, toutes les autorités administratives, depuis le bureau de Kadjana, Boukouni, le gouverneur,
de Bougouni, le directeur régional de Bougouni et l'ensemble de tout le personnel jusqu'à l'acheminement de ce convoi au niveau de Bamako. Nous avons constaté ces derniers temps avec beaucoup de regrets et d'amertume les pertes infligées à nos opérateurs pétroliers, aussi bien les moyens de transport, les citernes, ainsi que les pertes en vies humaines. Et c'est le lieu donc de s'incliner devant la mémoire des disparus. Nous sommes confiants à nos opérateurs. On sait que les opérateurs pétroliers, c'est des battants, c'est des vrais patriotes. Ils se battent nuit et jour pour ce pays. Et j'en suis sûr et persuadé que rien n'est de trop pour la patrie. Et nous sommes convaincus que ce pays va rester debout par la grâce d'Allah. Ils vont se battre pour ravitailler correctement ce pays en produits pétroliers. C'était une fois de plus l'occasion d'inviter. Aïwa, nyama ka laidu, falai, ame dugo ka aka time, aka sega sigi senga. Nyafi yana ngo soko la bonate ba. Ko in konna ka du falai. Pompisu, ani syndicat mimbe, nu ulire be essence félicitation na, uka nyama we wele dake falai. Dauda Damele, no uka kunafundi nyama ay min fo, anga je anga olame sabula, ay kuma min fo, kuma baraka mabadu, kuma mina be mogo chamanda dugu kono, anga je ka lame. Ok, sali camarade sali. Amba be fo ko be wali mando. Mali station kono barakelaw. Fo ka wuli ka jo ana ka chesiri na ka famula. Moi c'est Daouda Damele, secrétaire à l'information du comité syndical de Total Énergie, actuellement ni Akere Kouli Énergie. Secrétaire au conflit de section des entreprises pétrolières du Mali. Foli temele ko fe kuna funa krenkrelu ka di bele jelema aw se ka kolongolo pour que an barake ɲɔgɔn bɛɛ ka se ka sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya la an ka ɲɛmɔgɔw n'u ye an ka gérants ye carburant bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka dingɛ kɔnɔ u kana carburant garder dɛ ni carburant bɛ aw ka dingɛ kɔnɔ a ye carburant feere population ma population bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na carburant ko la hali n'a y'a sɔrɔ carburant ko gɛlɛya bɛ yen dɔɔni mais a bɛ aw minnu ka dingɛ kɔnɔ aw station minnu ka dingɛ kɔnɔ a kana garder a y'a feere population ma o ka se ka lafiya dɔɔni sɔrɔ cogo min na an y'o de fɔ an ka point de presse kɔnɔna na ni gɛlɛya nana population gouvernement an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo min na ou bien mɔgɔw bɛ se ka lafiya dɔɔni sɔrɔ cogo min na mais n'a kɛra ko dɔw bɛ yen ko carburant b'olu ka dingɛ kɔnɔ u bɛ ka garder u tɛ ka sɔn k'a feere mun na ko parce que gouvernement donna olu ni clients ni ɲɔgɔn cɛ prix ko la gouvernement dun y'a yira k'a fɔ ale ye prix min sigi carburant sɔngɔ la ko maa si kana tɛmɛ o sanfɛ gouvernement ye o wulikajɔ min kɛ a n'o sɛgɛsɛgɛli min kɛ tile fila in na an ka information la o station dɔw bɛ yen u balen don ka carburant feere k'a sababu kɛ mun na gouvernement donna olu ni clients ni ɲɔgɔn cɛ prix ko la an t'a station kelen dɔn an fana y'a mɛn o mɛncogo de la a bɛ se ka kɛ n'i ye kuma min fɔtɔra ye ka caya i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ dɔɔni bɛ a kɔnɔ o la an bɛ se ka mun fɔ an section des entreprises pétrolières Mali kɔnɔ an bɛ se ka mun fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye n'o ye an ka gérants ye ni carburant bɛ maa o maa ka dingɛ kɔnɔ ka na carburant in garder a bɔ i ka feere population ma n'a banna yɔrɔ min na o y'a bannen yanni garijɛgɛ ka don dɔwɛrɛ la n'o tɛ gouvernement ye mesure ta o fana kama dɛ agents bɛ ka yaala o bɛ taa station na a b'a fɔ carburant bɛ yen n'i ko carburant tɛ yen o yɔrɔ bɛɛ u bɛ carte yɛrɛ la k'a fɔ olu ye agents de ye donc e ko carburant tɛ yen an ka sɛgɛsɛgɛ an ka taa dingɛ juger n'u dun taara dingɛ juger k'a sɔrɔ dingɛ falen don ou bien caman bɛ dingɛ kɔnɔ i balen don k'a feere i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ a kɔlɔlɔ cɛ ka jugu dɛ a kɔlɔlɔ cɛ ka jugu fo ka taa fɔ a to ten o la u bɛ se ka vocal kolonkolon ka se aw ka gérants ma a ka baarada ɲɛmɔgɔw ma carburant bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ i bɛ station o station na carburant bɛ a dingɛ o dingɛ kɔnɔ i kana garder carburant bɔ i k'a feere population ma an bɛ se ka mun fɔ o y'o de ye an y'o de fɔ an tɛna sigi an se ye mun ye a n'an ka wulikajɔ ye min ye n'Ala sɔnna ma an b'o kɛ ka fara jamana ta kan an se fana ye nin de ye k'aw lasɔmi ni mɔgɔ min ye tulo gɛlɛya ka carburant to i ka dingɛ kɔnɔ ka ban k'a feere ni contrôleur sera i ma ɲi n'i ye mun sɔrɔ i y'o san dɛ
an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛw ma ala ka faamuyako ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma toujours aw balimakɛ n'a baarakɛɲɔgɔn don Dawuda Danbele secrétaire à l'information du comité syndical de Koli Énergie, secrétaire au conflit de section des entreprises perturbées. Ala k'an fama ni gɛlɛya in ɲɔgɔnna ma hakɛto la sɔli ala rasul. Ayiwa Falaye yɔrɔ nin ma bɔ anw da dɛ anw dun y'an da fɔ yan kunu maaw m'a fɔ ko tigi t'an tigi ni kɔni b'a kɔnɔna na ye Falaye ko in a y'a to an ye fɛn dɔ faamu station 3 bɛ yen an b'olu fo Yara service u y'u jɔ u jɔyɔrɔ ko in na taji gasoil u y'a feere fo ka t'u ka pɔmpisiw u kirikara an b'u fo n'o ye Yara service ye Moribo n'a ka baarakɛlaw an b'u fo anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan min ye n yɛrɛ dɔgɔkɛ ye Abu Traoré ale fana bɛ yen ale ye gérant ye Yara service la anw kɛrɛfɛ yan a fana ka maaw sira baara la ka tile baara la hali sisan u bɛ ka taji feere corridor n t'a tigi dɔn dɛ nka n b'a fo a ka maaw u y'u se kɛ f'u ye mɔgɔw yɛrɛ bila denmisɛnnin dɔw bila Falaye k'u jɔ k'u filɛ u ka mɔgɔw sɛgɛnnen u k'a di maaw ma u ka se k'a feere donc an bɛ corridor mɔgɔw fana fo Shell fana y'i jɔ a jɔyɔrɔ Falaye u y'a feere fo ka taa ban tayi f'an yɛrɛ duguna dingɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ nin station 3 in fo nka Falaye nin ko bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ yen mɔgɔw bɛ ɲinɛ olu kɔ maaw bɛ yen mɔgɔw tɛ olu tanu maaw bɛ yen mɔgɔw tɛ fɛn fɔ olu ma maaw bɛ yen mɔgɔw bɛ ɲinɛ u kɔ Falaye o ye chauffeur ye taji nana taji sɔrɔla an y'an diya an ka ɲinɛ chauffeur kɔ a dɔw bananen don an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya kɛ u ye a dɔw bɛ yen olu minɛnen don otage la an bɛ dugawu kɛ ala ka o ɲuman segin an ma Falaye a dɔw bɛ yen u joginnen an bɛ dugawu kɛ ala k'u ka bana nɔgɔya minnu bɛ sira kan ala k'u kisi ala k'u tanga taa ni ka segin ɲuman ala k'a nɔgɔya an n'u ye bi in na Falaye Sinacor Mali a syndicat maaw ani maa bɛ yen k'o bɛ citerne boli n'u bɛ syndicat wɛrɛw la an b'u fo parce que u fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la u y'a ɲini u ka baarakɛlaw fɛ u ka baara kɛ nka Falaye olu ta tɛ mobili ye dɛ ni mobilitigi ko a ka mobili tɛ taa chauffeur se t'o la nka an bɛ chauffeur fo sabula an b'a dun bɛ baara min na Falaye ɲɛ bɛ nin bɛɛ la u kɛlen don ka communication fana sigi u ni ɲɔgɔn cɛ pour que i kana taa bi dingɛ kɔnɔ dɔ tɛmɛna degun dɔ la u b'a kunnafoni di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɔgɔn labɔ a kalama yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na sɔgɔmada in na an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn u ka cɛsiri n'u ka timinanja n'u ka baara kɛcogo ɲuman na Bagayogo n'a ka cɛdenw k'u ni baara ko anw kɔni b'a dɔn u bɛ min na bi jamana in kɔnɔna na u fana jɛnna n'o tɛ n'a y'u fana jɔ fana b'a fɔ k'u tɛ taa Falaye yɔrɔ ne ka mɔgɔw kɔni kuma tɛ o foli t'olu t'a la o baarime Falaye denmisɛnninw funanɲɛninw de bɛ kasi la gendarmerie unité la bi ko k'u bila ka taa mission na u ko kuma na olu bɛ toli tan wa k'olu bɛ se ka sigi tan wa u bɛ k'a fɔ lieutenant tɔgɔ sɛbɛn i k'an bila nin ye faso ko de ye a y'an don escorte la n'an sara an sujugu tɛ taa lahara Falaye an b'o sɔrɔdasi kamalenw fo ka denbaya bila ka muso bila ka balimaw bila ka gɛrɛn to yen ka balontan to yen ka Bamakɔ zamɛ duman n'a sɛ duman n'a baara kumaba to yen ka réseaux sociaux to yen ka Facebook ni TikTok tigɛ ka b'i ka téléphone na pewu k'i faso an bɛ sɔrɔdasiw fo Falaye k'u ka ɲɛmaaw bɛɛ fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na an k'an cɛsiri hɛrɛ bɛ nin kɔ hali na anw m'a sɔrɔ maa minnu bɛ na an kɔ u k'a dɔn k'a fɔ k'an fana ye dɔ kɛ Falaye nka anw da ye kuma ye dɛ anw se o de ye n'o tɛ marafa kɔni a bɛ ci ɲɛna kuma caman nka n tɛ se a ci cogo la dɛ Masawule ko n b'a fɔ yan sɔgɔmada in na min ye Ɲagandu ye Seydou Basiru Tumutukaw fɛ yen Samasa k'a fɔ Gawokaw fɛ yen min ye Musa ye Segu mara la ani Segu marabolo bɛɛ lajɛlen Tapa Uri Demba Jalo Kayi polisi an b'a fana fo Falaye ka polisiw bɛɛ lajɛlen fo maa bɛ yen wolomasiri tabaw ka gun ka sɔgɔmada in na k'u bɛɛ lajɛlen ni cɛsiriw ni timinanja an k'an cɛsiri foyi t'an bolo ni Mali tɛ an ka kɛ Mali fɛ a tɔ Ala yɛrɛ b'o nɔgɔya an ye.
bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client Falai ameni blasal kan fana faraka taji ko gɛlɛya bɛ cɛna bi a dogolen tɛ maa si la nka o kɔrɔ tɛ k'an ka taji san ka taa n'a ye so dɛ ayi taji mara yɔrɔ tɛ du kɔnɔ n'a ye Falai taji n'i y'a mara du kɔnɔ kɔlɔlɔ fɔlɔ min bɛ a la a dayɛlɛ datugulen ten a bɛ ka gazi min bɔ a bɛ fɛn min bila maaw la a b'o ninakili kɛcogo a b'o falen fɔlɔ. Ga a bilalen ten han a b'o falen i y'a bila yɔrɔ min na fana funteni bɛ yen o nɛnɛ bɛ yen o a mara yɔrɔ tɛ yen ye fɛn min don a mana ka di ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye filenin ni galama cira ɲɔgɔn na ka fɛn fitinin minɛ a bɛ tasuma ta an ka hakili to o la kosɛbɛ n'i y'a ye mɔbili jɔlen min mɛn taji b'a kɔnɔ labɛnw de kɛlen don Falai an ka sow an kana sɔn ka taa taji san ka taa bila ko sabula ko gɛlɛya bɛ yen an ka k'an ka mɔbiliw kɔnɔ an kana kɛ budɔnw kɔnɔ an kana kɛ filew kɔnɔ an kana kɛ galamaw kɔnɔ an kana kɛ seguw kɔnɔ an kana kɛ minɛnw kɔnɔ ko an dalen don minɛn minnu na Falai n'a porokotora Ala k'an kisi a bɛ na ni explosion i ka du kɔnɔ kuran filiw b'an fɛ yen nin waati in na alimɛti minɛnw bɛ senna fanw na maaw sigilen hakili to ko la a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye. Wa min ye a fiɲɛ fana ye fiɲɛ min bɛ bɔ a la Falai ale ni gasoil a bɛ na ni kunkolodimi ye a bɛ na ni ɲɛnɛmini ye a bɛ na ni fɔnɔ ye wa min ye ninakili gɛlɛya a bɛ na n'o fana se mɔgɔ ma wa n'i ma farati fana farikolo logologo mɔgɔw fari tɛ kelen ye a bɛ na n'o ye nin bɛɛ lajɛlen de la a fɔra ko gɛlɛya kɛra cogo o cogo aw kana taji san ka taa bila aw ka so o ye bilasiralikan ye an b'o fɔ an ka jamanadenw ye Masinakaw fɛ yen Falai Kolongo marabolo kɔnɔna na ko tajiko gɛlɛya a ko dogolen tɛ maa si la yen nin waati in na Falai Segu kɔnɔ bi an kɔni ka duguladenw caman bɛ yen bi olu kɛlen ka motoculteurs sa Falai malo gosi o de b'a tan ni fila fili la koyi nka min ye baaraw u senna sumayara bi Ovid Niger kɔnɔ k'a sababuya kɛ Kolongo mara la taji n'o ye gasoil ye ka kɛ machine na o ti ka sɔrɔ min ye sɛnɛkɛlatɔnw ye baarakɛbolo tɔnw u ye wololemada sa fɛrɛ ka tigɛ koyi ni taji mana a ko tɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ u dun b'a fɛ ka nin tigɛ ka bɔ yen ka contre-saison k'o kara kuru kan sabula ji tonnen don Kulukorokaw fɛ yen ekɔliso 101 Falai o de datugura k'a daminɛ san 2018 kana se san 2025 ma Sijo Tamani maaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Kulukorokaw ka CAP maaw ma n'o ye centre d'animation pédagogique maaw ye Falai u ko ko min ye denmisɛnnin 10,400 446 o de bɛ bi o bɛ so kalan datugu in kɔlɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ ye koyi bamanci wale juguya wale kɛbaaw olu de kɛlen don ka t'u cogo nin dugu ninnu kɔnɔna na waleya min n'a kɛlen don ka na ni jatigɛ ye ekɔli karamɔgɔ kontanya kalanso datuguli wa min ye kalanso ye ko halisa ko dɔ de bɛ ka fara a datuguli kan wa denmisɛnninw ka colo o fana bɛ ka caya n'o y'a sɔrɔ olu ta ye banciya wale ni juguya wale kɛbaaw ye Falai min ye Baɲangara mara la ye kalanso olu kɔni sera ka kun falen no pewu maula maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila san 2025 san 2026 o kalanta kɛra octobre kalo tɛmɛnen Sijo Tamani maaw ko sa ko Baɲangarakaw fɛ yen ko kalanso kɔni dayɛlɛla i n'a fɔ a dayɛlɛla fan tɔw la yɔrɔ cogo min na nka ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu tun bɛ kalanso kɔnɔna na nin waati in na gouvernement ale ye wuli ka jɔ kɛ
ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen ban pewu a n'a dɛmɛbaa jɛkulu fala ye nka gɛlɛya kɛra mun ye école karamɔgɔw on ont pas vu école de minɛnw olu fana ma sɔrɔ koorokaw fɛ kalanso 9 ni maaw tun b'o kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen sera ka dayɛlɛ baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ maa minnu tun b'o kɔnɔna na ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ di olu ma min ye Bubakari Ɲangali ye ni ale ye coordinateur ye kalanko kunna kooro kapu kɔnɔna na ale y'a fɔ studio tamani maaw ye ko nin degun de bɛ olu kan bi ko nka ko yɔrɔ kɔni u sera k'olu furan ka olu jɛ nka école karamɔgɔw ye n tɛ ban ne fala ye o waleya kelen o de fana bɛ Baɲaŋara dugu yɛrɛ kɔnɔna na koyi maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila u ye sigiyɔrɔ sɔrɔ olu ye dugu kɔfɛ ka guwaw turu k'o di olu ma ko komi sanji ko tɛ ten kosɛbɛ olu ka t'u sigi ye nka min ye école karamɔgɔw ye olu ma na koyi Mumunu Damango ale min bɛ kunnafonidi ko kunna n'o o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o bɛ musaka di yaasa ka se ka nin baara in kɛ ale ye nin fɔ studio tamani maaw ye fala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ denmisɛnninw yɛrɛ baɲumankɛw de nana ka na minɛnw d'u ma yaasa u bɛ se ka kalan kɛ cogo min kayew b'o la bigiw b'o la ni ekɔliden minɛnw maa minnu bɛ san n'olu denw kɔni denw b'u bolo n'olu kɛlen k'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na u ye dɔ di olu ma waleya in yɛrɛ kɛra maa minnu fɛ sa n'o ye Musa Tarawele n'ale ye conseil pédagogique ye Bankas ale fana ye waleya in lakodɔn k'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula denmisɛnnin ninnu caman tun bɛ yen gɛlɛya tun b'u kan min ye ekɔliden somaw ye u caman ka nisɔndiya yira nin waleya in na nka a bɛɛ n'a ta fala ye mɛtiriw ka kalankɛbaliya kalanyɔrɔ la o de kɛlen don ka ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bi Baɲaŋara mara la kosɛbɛ koyi école karamɔgɔw k'olu ka tɔrɔmɔɲɔ a ma sara n'o ye kalo sara ye Gunamkaw fɛ yen école ko ta nasira la hali bi kari tɛmɛnen n'o ye octobre kalo tile 5 ye o kun ye école karamɔgɔw tɔgɔla dɔ ye diɲɛ fan 14 fɛ Gundam olu ye don in ɲɛnamaya école karamɔgɔw ka baara n'u ka taaɲɛ u y'o ta k'o kɛ barosigi ye barosigi min senfɛ sa ekɔliden caman ni ekɔliden somaw nana ka na mɛtiriw jansa k'u tanu ka baara n'u ka baaraw kɛcogo ɲuman na Mali jɔnjɔn u y'o dasi école karamɔgɔw tiɲɛ don u bɛ baara bila la nin waati na fala ye nka u nan'o kɛnɛ kan sabula a kɛra sababu ye donbolo ka kɛ denmisɛnninlakaw ye denmisɛnnin minnu bɛ n'olu bɛ lycée la ale ni maa minnu fana bɛ yen n'olu kan k'u ka attestation sɔrɔ ka se ka olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ waleɲuman dɔn fana kɛra min ye école karamɔgɔw ye minnu kɛra école karamɔgɔ ɲɛnɛmaw ye ka se ka donbolo kɛ olu ye barosigi fana kɛra fala ye ani farikolo ɲɛnajɛ u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn waleɲuman dɔn baara min sera ka kɛ salongo k'u k'u jija u ka tɛmɛ o ɲɔgɔnna kan yaasa min ye Gundamkaw fɛ ye kalan a kana to kɔ sabula école karamɔgɔw olu dɔrɔn de bɛ se ka maa kalan fala ye an bɛ taa fa fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na fala an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen général n'o ye capitaine denkɛ ye o dogo ye Asimi fa ye Bakari Goyita de capitaine de kun don a sara k'a to capitaine ya la fala ye ala k'a da yɔrɔ sumaya ni n tora k'a fɔ général capitaine denkɛ général i b'a faamuya y'a mɛn Asimi ye général d'armée ye furancɛla fanga ɲɛmaa don AES furancɛla fanga waati kɔnɔna na fala ye jɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu sigilen don n'olu kɛlen don ka wasabulo ladegew sigi sen kan bi jamana saba in kɔnɔna na général a y'olu bisimila maa min tun b'u ɲɛma sa o ye an yɛrɛ ka CNT ɲɛmaa ye général de corps d'armée Maliki Jaw dunanba ninnu sa k'u ka baara bɛ tali kɛ mun na bolo ni ɲɔgɔnma bɛ se ka tɛmɛ wasabulow ni ɲɔgɔn cɛ jamana saba in kɔnɔna na Mali Burkina Niger baara in kɛlen Asimi tilalen ka ɲɔgɔn ye kunnafonidilaw olu ye ɲininkali kɛ maa min na sa o ye Mamudu Aruna Jingare ye n'ale Niger conseil consultatif o ɲɛmaaba ye a ko sa ko kɔni ka kumaw ye kɛra kuma basigilenw ye kuma ninnu ye tali kɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kan kuntilenna min bɛ balimaya ni sindiya ni bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka ko ye tali kɛ o la a ko k'olu yɛrɛ nana sabula min ye nin waleya in ye Asimi a y'u bonya k'u karama k'u bisimila u y'a yira sa k'u nana ka na f'a ɲɛna min ye u balimakɛ n'u terikɛ n'o ye Maliki Jaw ye ale tun y'u wele a ka session min bɛ yen n'o daminɛnen filɛ nin ye o daminɛli la k'u nana o de hukumu kɔnɔna na ale kɔni b'a yira sa k'a fɔ Mali Burkina Niger
u bɛɛ lajɛlen kɔni donna no kuntilenna kelen na ni waati na sabula bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kunungo min ye sente ale ka barosigi daminɛ na a ko kɛnɛ ka ye ko min ye fanga ɲɛmaa ye ko tun bɛ yen ale ni maaba falenba wɛrɛw min ye honorable Jingare ye a ko sa k'u ka u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye a y'a to u sera ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin a ma jamanakuntigi saba ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la koyi n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ni général d'armée Abdramane Chani n'u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u y'o foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ CNT ka barosigi daminɛ na min ye général d'armée Assimi ye u y'a yɛrɛ fana fo sabula ko a ye bilasiralikan ɲɛnamaw d'u ma bilasiralikan minnu b'a to sa u bɛna se ka baara kɛ don nataw la Niger maa ɲɛma yi a ko sa ko min ye AES yɛrɛ sigira guwakulu minnu kan dɛ k'o de y'u sinsinna ye o sinsinna tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw ka ŋunankan min lamɛnna n'o y'a to nin sɔrɔdasi fanga ninnu sigilen no jamana ninnu saba ninnu kɔnɔna na bi ko min ye jamana ninnu ye u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kelen kan jamanaden kelen don wa dakanw kɛla kelen ye a ko n'i ye ko ta k'u jateminɛ Mali Burkina Niger ko fo ni maa min bɛ ko wɛrɛ ɲini n'o tɛ ŋunanfanw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye yiriwaliw bɛ se ka kɛ kelen ye baaraw bɛ se ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa jamanadenw olu kanu na ko min ye cɛncɛnfo ka jamanaw ye sisan k'u wulilen no k'u jɔ yaasa bɛn ni kelenya cɛsiri ni kanbɛn ale ni jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min k'o sigi sen kan yiriwali ko k'o fana sugu a la a ko yiriwali ko in k'o de ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula o kan ka sinsin bi jamana ninnu kɔnɔna na dɔw bɛ ka kɛ nka belebele bɛ se ka fara a kan cogo min Niger furancɛlabulon ɲɛmaa y'a yira fana k'a fɔ ko baaraba minnu sera ka kɛ AES yɛrɛ kɔnɔna na k'u y'u da don o la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni Ala sɔnna a ma don nataw la AES a yɛrɛ bɛna n'a tɔgɔla wasabulon sigi a ko k'o ɲɛbila baaraw ko u y'olu kɛ Wagadugukaw fɛ yen septembre kalo tile 18 a n'a tile 19 tɛmɛnen na k'u nana sa ka na o sɛbɛn kɔni kɔnɔ kuma dɔw ɲɛfɔ Assimi ye yaasa sɛbɛn in a bɛ tali kɛ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye baara min bɛ kɛ wasabulon ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka taa sira minnu fɛ ani sariyakisɛ minnu kan ka sigi sɛbɛn in kɔni u y'a di jamanakuntigi saba in ma u k'u hakilila di a la a ko ni Ala sɔnna a ma décembre kalo nata in sɛbɛn in a kan ka dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye ka tɛgɛnɔ bila yan AES ka lajɛ min kan ka kɛ Bamakɔ yan n'o bɛna n'a to sa min ye AES ka furancɛla fangabulon in n'o bɛna na sigi a ko fana ko min ye nin ko in ye a bɛ ka kɛ waati min na Bamanjɔlen juguya wale kabaw fana b'u sɔn ko nka ko jamana saba in fana kɛlen don k'u fanga fara ɲɔgɔn kan o wolomasiri tabaw fana k'olu fana bɛna na baara daminɛ min ye sɔrɔdasi ba kɛmɛ duuru ye fala ye ko o de bɛna na baara in sigi sen kan jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye a ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don Nizɛrikaw fɛ a kɛlɛdaga a bɛna na sigi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛlɛkuntigi kan ka kɛ Burkinakaw ka maa mafalen ye sɔrɔdasi kunda Mali Burkina Niger bɛɛ lajɛlen cɛdenw u labɛnnen don ka ban ko kurumu karili baara fana na kɛ Bamakɔ yan min ye banki min bɛ yen n'o bɛna na sigi AES tɔgɔla fala ye k'o fana kumaw kan ka kɛ Bamakɔ yan don nataw la k'olu kɔni ye tulo kundanni sɔrɔ sabula jamanakuntigi a y'u sigi k'u lamɛn u fana y'u fɛlaw f'a ye baara bɛ se ka kɛ cogo min ko nin bɛɛ lajɛlen jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na basigi ani lafiya u bɛ na cogo min na Bamanjɔlen juguya wale kabaw k'olu kɛlɛ AES ka bɔ AES dugukolo kan pewu k'o de y'u ka laɲini ye fala ye n'an bɔra audience dɔ la an bɛ taa audience wɛrɛ la min ye diɲɛ seleke naani tɔma min bɛ yen n'o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ n'o ye assurance sociale ye fala ye olu tun bɛ lajɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka diɲɛ seleke naani lajɛ n'o o kɛra Kuala Lumpurkaw fɛ yen Malaisie maa min bɛ yen sa n'o ye anw ka CMSS ɲɛmaaba ye directeur général Isaka Kone ale taara sa ka bila farafinna an kelenna bolo an fanfɛ bolo taw olu ɲɛmaaya kɔnɔna na nin jɛkuluba in kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o la sa segilen ka na médecin colonel Asaba Jalo colonel major ale y'a bisimila u ka lajɛw kɛra cogo min na baaraw kɛra cogo min na a y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ Asaba Jalo ye danaya min dara Mali kan ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na a y'o fana fɔ ani maa minnu taara ɲɔgɔn fɛ sa farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'o ye farafinna an fanfɛ bolow ye olu ɲɛmaaw sɔnna sa k'a fɔ ko min ye association internationale sécurité sociale ye a bolofara min bɛ an fanfɛ bolo fɛ min ye Isaka Kone ye ale ka sugandi jɛkulu in yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Sisikaw fɛ yen ma fala ye o ye Genève ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali yɛrɛ ka nin jɔyɔrɔ sɔrɔ minisiri Asaba Jalo ale ta tɛmɛnen kɔfɛ OMS tɔgɔla fala ye baara in minisiri ye foli ta ni ta ka ɲɛsin Isaka ma k'a Kone jara sangaranga ko baara kɛcogo k'a ɲɛna k'a kɛra danama ye bi wa dɔ farala a ka danaya kan Asaba Jalo ko nin jɔyɔrɔ in a bɛna n'a to Mali ye cogo min ɲɛ kosɛbɛ diɲɛ seleke naani bankun kan min ye ɲɔgɔn dɛmɛ jɛkulu olu kɔnɔna na wa fana ko min ye Isaka ye maa min don a bɛ baara in ɲɛdɔn wa a b'a dɔn ka lakari
sabula CMSS yɛrɛ kɔnɔna na a ye min kɛ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ ale kɔni ye CMSS yɛrɛ kɔnɔ den ye koyi maa tɛ foyi ɲɛfɔ a ɲɛna bi dɛmɛ ni dɛmɛ kugu kɔnɔna na kuma tɛ maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu bɛ se ka bɛrɛ cogo min ka se k'u ka musakaw sɔrɔ cogo min Mali y'o wane ye Asa Bajalo ko ale yɛrɛ dama filɛ nin ye ka ban ka taa jɛrɛ o kɛnɛ kan ale t'o maa ye dɛ ale ka baara bɛɛ lajɛlen i ka taa min b'i kun ni kan cɛ i k'o fɔ ko wa ko Isaka fana b'o sira de kan bi ko wa k'a filɛ ka Mali jɔnjɔn yɛlɛ fo sanfɛ kosɛbɛ ko a ka jɔyɔrɔ in k'a k'a cɛsiri k'a jija fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ a k'olu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ kɛnɛya ko kunna o bɛ baara kɛ cogo min o kuntilenna min bɛ a la ka dɔ fara o kan yaasa Mali yanga o bɛ se ka ɲɛ cogo min na nin jɛkulu in ale kɔnɔna na Fatumata Macham Kone ale ye sɛbɛn in a fa siri Falaye ko ji jiginnen don Kulukoro dɛ Baji k'a jiginnen don Kulukoro dɛ Kulukoro maa minnu bɛ n'olu bɛ jiko kɔlɔsili kɛ u ko sa ko min ye santimɛtiri 559 ye ko Kulukoro ji b'o o de la bi salon ko ta kun ye 634 ye ko n'i y'o ta k'o jateminɛ sa k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye santimɛtiri 70 o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka don o don kunnafonidi min bɛ kɛ sa u ka directeur régional fɛ a y'a jira sa ko santimɛtiri 21 k'o de kɔni faralen don a kan ka tɛmɛ octobre kalo tɛmɛnen tile 3 la ka na sa tile 5 ma ko wa ko ni Ala ma fɛn wɛrɛ kɔni kɛ fo ni sanji nana walima ni baraju dayɛlɛla n'o tɛ ko ji a bɛna jigin ka taa fɛ de fɛn tɛna fara a kan Falaye n'o y'a sɔrɔ olu ka ji jiginnen aw ka dugulamaw n'o ye Bafulabekaw ye olu ko k'olu ka ji yɛlɛlen don kosɛbɛ wa min y'an ka sɛnɛfɛnw ɲɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen kun tunu pewu bakuru fatakaw olu fɛ yen bi na sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ k'u nager ji la Falaye o kɛra anw ɲɔgɔnna ye personne nager foro mugan ji y'olu kunu bakuru fatakaw fɛ yen dugu min don ale yɛrɛ bɛ bafin dawolo la Manantali o sira la Manantali sira fana na Falaye min ye kabaw ye malo ɲɔw bɛnɛw ni tigaw tiga kɔni ŋɔni man ka fɔ k'ale bɛ yɛrɛ ye nin ale bɛ kisi ji ma nin yɔrɔ Falaye tiga kaba k'i kun mɔ nka tiga fana ko ji ye nin bɛɛ kun tunu Falaye o kɔfɛ maire ale ko fo ni Ala faral'u kan dɛ ko sinon ko n'u kɔni ka sɛnɛw tiɲɛnen de ye ko olu yɛrɛ kun sigilen tɛ n'a ka fɔ ko ji bɛna caya ka se nin waleya ma nka kɔsa in na Falaye e ko Manantali baraji ma bila de Manantali baraji bilara o kɔlɔlɔ o de filɛ nin ye olu ka nin ye n'o kɛlen ka ji kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa nka u bɛ k'a jira fana k'a fɔ ko a kɔni tiɲɛniw barika bonyana kosɛbɛ sɛnɛfɛnw ma nka u bɛ dugawu kɛ sa ji ale bɛ se ka jigin cogo min na an bɛ t'e fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la Falaye kɔkan kibaruyaw an b'a daminɛ ni Burkina Faso ye Burkina ministre min bɛ u ka jamana kɔnɔ lakana kunna n'o ye Mahamadu Sana ye ale ko sa ko nin kalo in tile 7 o tun tɛ kununko ye sa wa k'u y'u bolo da sikana maa dɔ kan n'o ye Baɲumankɛ tɔn ye Baɲumankɛ tɔn in tɔgɔ ye ko Enzo ko jaja olu bɛ ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen salo min ye kibaruya fɛn bɛ wolomasiri tabaw ka ko kan kɛlɛw mana kɛ motow mana kɛ maramafɛn giriman ni maramafɛn fɛgɛman ni maramafɛn sugufɛla fɛnɛ bɛ Burkinakaw bolo bi Falaye min ye VDPw ye ka taa fara u ka sɔrɔdasiw kan relevé GPS k'u b'a bɛɛ lajɛlen salo k'u bɛ baara kɛ ni a ye dugu jukɔrɔ mugu min bɛ don ni kɛlɛw kɛra tɛlɛw mana kɛ maa minnu mana sa maa hakɛw k'olu bɛɛ lajɛlen sa Burkina kɔnɔna na u y'a jira sa k'a fɔ ko ni ŋɔni ko nin ye espionnage waleya yɛrɛ de ye Burkinakaw ko k'olu ye lakɔlɔsili kɛ olu tun ɲɛna ko min don k'u y'a ye k'a fɔ min ye nin baɲumankɛtɔn ye n'o ye Enzo ye ko a ye kibaruya fɛn fɛn sɔrɔ a ye maa ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan waleya fɛn fɛn kɛra fɔnkɔɲɔgɔnkɔ fɛn fɛn bɛ yen marabolow kɔnɔna ni dugubaw kɔnɔna ni kibaruya fɛn fɛn bɛ yen k'a y'a bɛɛ lajɛlen salo k'a di u juguw ma dɛ wa ko Burkina u y'olu taw salo cogo min Falaye ko Mali fana b'a la han Burkinakaw ko ni ŋɔni ko fɛn o fɛn bɛ ka kɛ an ka jamanaw kɔnɔna na ko ninnu bɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo maa ma falen 8 u ye olu minɛ min ye Aminata Mariani ye ni ale bɛ Giselakaw ka sigi la ale min yɛrɛ ye baɲumankɛtɔn in ɲɛmaaba yɛrɛ ye n'o o ye maliden Senegalika don ani Faransika don u ye ale minɛ min ye Musique Thomas ye
o y'u ka directeur de programme ye o y'o fana minɛ maa dɔ bɛ yen o bɛ bɔ Mali la o y'o minɛ min ye République tchèque o maa fana dɔ b'a la min ye Burkina ka maa 4 directeur de pays ale ni France ka maa 1 olu bɛɛ lajɛlen bɛ maa 8 na minnu minɛna fala ye k'u ye min minɛ o nɔ la sɛbɛn minnu sɔrɔla baɲumankɛtɔn ko tiɲɛ tɛ han k'olu bɛ baara kɛ ni nin ko yaasa ka se ka maaw dɛmɛ hinɛ ni dɛmɛ ta na sira fɛ ko yaasa u bɛ se ka du ka sɛbɛn kɔnɔna na Burkina bɛ ko wa k'olu y'a ye u juguw bolo u y'a ye cogoya min na o m'u diya ko baɲumankɛtɔn in ka sɛbɛn don wa min y'a bugunatigɛw bɛ a la ko tiɲɛ don u b'a fɔ k'u bɛ ka hinɛ kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma Burkina kɔnɔna na ko mun dun bɛ Mali o fana ta sɔrɔ a la k'u ka olu dun tɛ baara kɛ ye mun bɛna ni nin kofa sugu ye k'u ka ɲɛfɔli kɛ u ye waliya in kɔni Burkinakaw ko maa minnu minɛlen filɛ nin fala ye k'u tɛna n'u bila dɛ Francis Shekili Sabasiri a bɛ sen na sisan k'u bɔra premier ministre la ko fo président yɛrɛ de ka wala sɛbɛn ko ten dɛ premier ministre 3 kalo 2 kɔnɔna na fala ye k'a yɛrɛ ka taa ten ko dɔ kɛra nka bi dɔw fana b'a fɛ yen olu b'a senkɔrɔma don olu ko sa ko a ka wasabulon ci ka kalata kura sigi sen kan bi kɛmɛ sira de la sa maa 70 Fransikaw la olu kɔni y'a yira sa ka fɔ ko Macron yɛrɛ de ka taa fanga sinamatɔn dɔw kɔni olu i b'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen n'i ka nima kɛra cogo don olu ko Macron kana taa nka a ka wasabulon ci k'a sigi kura ye fala ye Macron dun ale kalekan ye ko ka premier ministre in to a nɔ na ko ka gouvernement kura sigi kura ye nka min ye Faransi ye a kɛlen don k'u ka jamana jɔ bi sabula nin waati na o bɛ ka juru min ta o de ka ca ni ba ni a si ye jɛkulu min bɛ Fransikaw fɛ yen n'o bɛ sɔrɔkɛlaw ka ko kunna Patrick Martin n'o ye MEDEF ye ale tun kan ka taa lajɛla nka ko min ye Faransi degun min yɛrɛ b'a kɔnɔ bi fala ye ko ni basigi mana ko a man ɲi ko sabula o tun kan ka lajɛ mun kɛ lajɛ in ale tɛ se ka kɛ k'a sababuya kɛ nin waleya gɛlɛman in ye Israel ni Palestine n'o y'a sɔrɔ ko bɛn bɛ ka ɲini san 3 de filɛ nin kɛlɛ in bɛ sen na bɛnkan min sɔrɔla yan'o ka lawaleya ko min ye Egypte ale kɔni bɛ wulikajɔ la Hamas maaw o ni Israel bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na Qatar ale fana kɛlen don ka wulikajɔ kɛ yaasa ko tasuma bɛ se ka faga cogo min na yaasa min ye maaw ye maa minnu bɛ yen bi olu bɛ se cogo min na ka bila ko nka ko min ye gɛlɛya in ye Palestine ka maa 66 ani maa 100 ko olu de kɔni ni tora ko in senfɛ min ye Gaza yɛrɛ kɔnɔna na kɛmɛ sira la soba minnu bɛ yen o 80 o de bɛɛ lajɛlen kɔni karila ko tulu fili k'olu bɛɛ lajɛlen bi Hamas maaw y'a yira sa ko hali bi ko Israel bɛ ka bombardement kɛ ko k'a sɔrɔ ko bɛn bɛ ka ɲini Espagne ni Ireland olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ka maa minnu bɛ ninnu bolo fala ye olu bɛ fɛ u ka bila sabula olu y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko min ye Israel ye a bɛ ka waleya min kɛ o man ɲi n'olu ka mɔgɔw ma bila fala ye k'u bɛ taa ni Israel ye cour pénal la a bɛ yen ka ban Benjamin Netanyahu bɛ yen ka ban a kana a yɛrɛ sɛgɛn Russie ni Ukraine ka kɛlɛ la fala ye États-Unis ko ni Ala ma jange k'a bɛna misili dɔ di Ukraine ma han n'o ye Mikhail Tomaski k'u ka se ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye min ye Rusikaw ye n'o ye Kremlin ye a ko n'u y'o kɛ dɔrɔn ko kɛlɛ bɛ kurakuraya ko ni Amerikaw y'o kɛ ko kɛlɛ bɛ taabolo kura ta fala ye min ye Russie ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye drone caman ye drone 100 Ukrainekaw ko u y'olu bɛɛ lajɛlen dasi k'o ba olu filenkolon ci Rusikaw y'a yira fana fala ye ko min ye nanzaralakaw ye n'o européenw ye ko drone minnu bɛ ka dasiw fɛ yen ko maa wɛrɛ tɛ k'a kɛ dɛ k'a bɛɛ y'ale Ukrainien kelenw de ye k'olu de bɛ k'a waleya fana ta ka ɲɛsin u ma k'u k'a ko ɲɛɲini hali bi min ye Dimitri Medvedev ye n'a ye Russie jamanakuntigi kɔrɔ ye a ko sa ko Ukrainienw k'olu de kɔni bɛ bamancɛ waleyaw ta ka ɲɛsin bi nanzarala jamanaw ma ko ka sɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ ko Russie don ko a k'a daliya bɛ u bolo Iran ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gazi mun dogolen b'a fɛ yen fala ye k'u ye gazi kura wɛrɛ sɔrɔ tuguni min ni kɔrɔlen tɛ kelen ani pétrole k'a pipɔgɔden k'o de kɔni sɔrɔla u fɛ yen bi wa fana k'u bɛ Ala fo ka Ala barikada ni réserve in k'a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi jamana bolo diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na fala ye min ye Irankaw ye hali bi u ka kiiri tigilamaw ye Faransi Allemagne ka dɔ ninnu ka nin ko ninnu Faransi ka dɔ Allemagne ka dɔ maa kelen fala ye k'u y'o bila a kun minɛna k'a fɔ ko espion de don u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bilala k'a ɲini a ka jamana fɛ u k'u jija sa Nations Unies bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u k'olu labato Union européenne jamana k'u ka bɔ kati gɛlɛya la k'u ka fɛnw labato maa in kɔni ko Ala farala a kan sinon ko ni i minɛna Iran wa i bilatɔ man di dɛ nka Ala farala ale kan ale sera ka bila min ye Australikaw ye
olu ye bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bila u ni Papouasie Nouvelle Guinée ni ɲɔgɔn cɛ ka maramafɛn dɔ sa u y'a yira sa ko maramafɛn kɔni ye ɲɛn'olu ma kosɛbɛ u ni Chine ka fɔngɔ ɲɔgɔn kɔ ale senfɛ kɔsa in na Pakistan ale fana ye wulikajɔ kɛ sani pankuru minnu bɛ yen bi n'olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu ni ɛni ka fɔngɔ ɲɔgɔn kɔ la ko o fana ye mago ɲɛ kosɛbɛ n'o ye Chinois ye ko olu y'olu feere olu ma Venezuelakaw ni États-Unis fɔngɔ ɲɔgɔn kɔ a barika bonyanen n'o ye kosɛbɛ min ye Américain ka Pentagone ye sa k'a bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan ka ɲɛsin Venezuela ma Venezuela jamanakuntigi n'o ye Nicolas Maduro ye ale kɔni y'a yira sa ko Américain ka bankiw k'olu de bɛ ka terrorisme ani drogue feerelaw olu kɔkɔrɔma don diɲɛ fantan naani fɛ k'o dogolen tɛ maa la farikolo ɲɛnajɛ ta nasira bɛ fala ye kafu ɲɛmaa ko maa kana jɔrɔ dɛ ko Maroc Coupe d'Afrique ko a bɛna kɛ ka ɲɛ décembre kalo nata la k'a tɛ bɔ a ma nin bɛ ka fɔ mun na sabula min ye kafu ye ale yɛrɛ bonyanen tɛ kosɛbɛ FIFA kɔnɔ fala ye a na kɛ tulondiya dɔ labɛntɔ don FIFA fɛ ani kafu fala ye kafu kan ka min kɛ i b'a dɔn Coupe d'Europe bɛ taa waati min Copa America bɛ taa waati min o fana ka Coupe d'Afrique ta o waati kelen u ko ka kala n tɛ o tɛ bonya o se tɛ aw ye aw bɛ fɛ a ka tulonkɛ ka kɛ ninnu ta aw jate u t'aw lamɛn yɛrɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'u bolo k'a fɔ président kɔni y'a kuma fɔ fala ye ale bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ sabula min ye Famara Berté ale bɛ Sikasokaw fɛ yen triangle di balafɔn hukumu kɔnɔna an y'ale bila ka taa n'a fana ye fɛn minnu sɔrɔ a n'olu bila ka na an ma u bɛ sira fɛ ka taa an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka u ɲuman se Ala k'u ɲuman segi triangle di balafɔn tako 9 Ala ka timɛko ɲuman jira ani silamɛ bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45